Anniversaire o bɛ fɔ cogo di an ka Mande forobakan na? An b'a fɔ ko i ni sɛnɛ an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ wa. Bienvenue sur l'espace comment dirais-je. Bi an bɛna kumaden min kɔrɔ fɔ aw ye o de ye anniversaire ye. O tɛmɛnen kɔfɛ janjon belebele min b'an bolo n'an bɛna kɛ nin kalo in tile 14 n'o ye le 14 avril 2025 an bɛna o janjo fana ɲɛfɔ aw ye ko balandɔ ko min b'an bolo k'a lase aw ma an bɛna olu ɲɛfɔ aw ye. N'a fɔra ko anniversaire o bɛ fɔ cogo di an ka Mande forobakan na? E sigilen bɛna fɔ sisan k'o fɔ cogo t'an ka kan na ko bawo k'an y'o ye tubabuw de la. Foyi tɛ yen min tɛ se ka ɲɛfɔ an ka kan na. O la nin lamɛn kosɛbɛ. N'a fɔra ko anniversaire o ye tubabukan de ye. I bɛ année ko kuma mɛn o la anniversaire. N'i ye a kumaden ta anglais la olu b'a fɔ ko birthday. O kɔrɔ ye mun ye? An bɛna o de f'i ye sisan. N'a fɔra ko anniversaire sanko kuma de bɛ a la. Mɔgɔ min i sɔrɔla walima ko dɔ kɛra san min na o san kunɲɔgɔn mana se a bɛ fɔ o de ma ko anniversaire an ka kan na. Ko dɔ kɛli walima ko dɔ sɔrɔli wala ko dɔ daminɛli o san kunɲɔgɔn n'o o sera o de bɛ wele tubabukan na ko anniversaire. O san kunɲɔgɔn bɛ fɔ cogo di an ka Mande forobakan na? O la le 14 avril 1949 Nko sɛbɛli sindira n'o ye Nko sɛbɛli inventera. Le 14 avril 1949. Donc le 14 avril 2025 o ye Nko sɛbɛli sindili san kunbɛn de ye sisan. A san kunbɛn san 76nan. An tun y'a f'i ye k'an bɛna janjonba min f'i ye o de y'o ye. O la Nko sɛbɛnsun sindili n'o ye Nko sɛbɛnsun bɔli ye o san 76nan anniversaire de bɛna kɛ ɲinan. Anniversaire bɛ fɔ cogo di? O la a bɛ fɔ anniversaire de ma ko san kunbɛn. San o ɲɔgɔnna o kunbɛn a lon ani a san n'o sera dɔrɔn o ko kɛli ye a san kunbɛn sɔrɔ. O la an bɛ to ka dɔnkilinin dɔ da o la an bɛna o de da i ye san walasa i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ se ka kɛ an ka kan na. An b'a fɔ ko joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Nko, joyeux anniversaire. O bɛ da cogo di an ka Mande forobakan na? Sewa ila san kunbɛn na, sewa ila san kunbɛn na Nko, sewa ila san kunbɛn na. Ne nin diyara i ye a la diɲɛsɛn fan bɛɛ fɛ i k'a kanu i k'i mafuru walasa i k'an ka kumaden ɲɛfɔta tɔw lasɔrɔ. An ka foli b'i ye.